On cherche la protection auprès de Dieu contre le Satan de celui qui souffle l'homme à la poitrine. La seule protection éternelle et infaillible est celle de Dieu. Tous les autres, comme la vie dans ce bas monde, sont éphémères. Autrement dit, tout ce qui est debout se couchera un jour. Après, le grand nom de Dieu, le Tout-Puissant et le Sage, le Dieu unique, éternel, Tout-Puissant, qui ne mange pas, qui ne dort pas, qui n'oublie pas, qui ne presse pas. Après, que la paix et le salut soient sur notre sauveur prophète Mohammed, le premier et le dernier des prophètes, les fils d'Abdullah et d'Aminata, venant de Makkah et de Médine, le prophète qui n'a jamais fait de péché. Ensuite, je rends également hommage à mes maîtres, précisément à Seydi Cheikh Sherif Ousmane Madani Haïdara et le Mourchid Dalal Kitab wa Sunna et Salou Wallah. Vous avez devant vous votre fils, votre petit frère, votre ami, votre élève, Dino de Ali Sangaré, sur notre histoire de Tawadul Jariyati, volume 8. Mbadon tagañine ne ko ala famo fe ni nga bo shaytan toroma shaytan min ngara farala kemiye fanye Allah subhanahu wa ta'ala fe mbadon ka bo ka nema bela anaka hine bere jelena aka do tangamba wala man foy werete ona ni o Allah ta'ala te sani faga be o ala minye o de bi se ka antaga o de bi se ka ankishi o ko fe dun abi fongo fendo nye ka yila o ye ban fenye dodo abike ina fo o mana ni ndugo ko lenka mbadem namura ni ala to ko sanmani ala mi ma fen wolo fema ala mi wolo fate ala minna bate ala minna mintis nogo ati jingo ati nyina yere masami njo mena yere ajigi ba yere ka mbado na ye minge ayo bane amisroga kishin na manyi wala bayefe ako ke devela sohere makano muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam Muhammadu min ni jurumutala Muhammadu min na jogo kan Muhammadu min na ka sanu ka bo wale jugu ani janfo de kalu bela jelima atoy Ahmad al-Bashir na mure do wale man do be nyishi anga karamo ma karangara nyana Seydi Cheikh Sherif Ousmane Madani Haïdara mbafu ka bargada ka wale man do bamanango mogola dege ka fusani koniye mogola dege ka fusani mogo jugiya ni mogo hasidiye mbade ala ye mami bunye aye bunye aka bunye bodi kono me ala ye mami bunye na ko abo dogoya itiseka dogoya ire bi no i dogomani jole i gome dogale i fitini mbade on chokro bayin ayaki Allah ta'ala wa ala ya bunye ika do wajuli ma bunye mbura kila la ma bunye nye nga ay forga kala ko do ma bunye munye ni ngara mo mbunya de note mo mi mbura kila la no ma don o ka cha ma million joli ni ndu ko lenga anga jamana na jiyo kono bi ni ko ay dara be miri be ekle de ye bazmana abma ngala la de abma mumini to chede mbora kirala dama oti dama ye kuma na tmezira do ngo ko ni dama te etai na te minu mbora kirala kata ma miliyo ado do ndere fiu
kube nga e dona de muna e matun ay dara ngi ka barado ay dara karamo wadu kala kachama million malikono ya ni jenda ba réseau ko internet yi ko lo maye gien foi dala ma doyere comme internet ko karare téléphone yi tay ibi crédit kala isabula ibi yala ka isago ka premier isabula be karam way gien la ba internet no fe ay dara min dona amakani internet yi min dona amakani bazeni min dona amakani bora kirala ye sallallahu alaihi wasallam min dona ni jogoy ni dame ani kawale ikabara de ya tu dona mbi o ay dara fu ko wala ni mando mbade on namboray anga tawaddudu jariyati jomsoni ka kisa mbade on yanga jofen shekina ye na jara Allah ta'ala ni yanga sigi shen shekina tawaddudu jariyati ka mbade on jomsoni ani masake haruna rashidi ani amake no abdul hasani mbade on ko kara chogomina ko to labana chogomina ni anga sigi shen shekina inshallah rabbi or na klo garsaga karami abino me kabwa ka garbu kani yoro no ya dingani naga kalande niye no ye mori jugo ka jakma woray ali sangare ni amanga mbora mori jugo tikata doble doma non tikata doble javanchi non tikata doble wirala tabu wara manga mbora ni polisi sebe yira ni marfay kaba wala ni gendarme sebe yira marfa kaba wala ni sorasi sebe yira marfa kaba wallahi sobi mondo ki mondo abide bayira nyini wallahi songa fama bora wallahi mori jugu ka patron nana na kun bora jugiya tinyamble na kun bora java tinyamble na kun bora dabal jugu tinyamble nyo foye nyo tamaki bo mori jugu bela mbarma ke alakam adama na ke mori mina ka kabla la na ka sigidala ko na ye mo soro ka ba ka bi faga na yi to do bi faga na yi jam do ka bi faga na yi don ko bi fa ni jina kafirwe ayake alakama o aka fuye ku kafiri o menola o chenyendere me ko cheni don na ni sakaina aywa kabani ni wati nyeni ndugu kolenka cheni yere sigilente breni ya mabreni kala kwa toy aliyu sangare mbade wallahi ko mori jigu tisola wallahi korati tigi tisola shubuga tisola o tesa kafa buna anama denja sileni tesa kofa dabale jigu tesi wallahi itesi bo otuma burge ko tama kiya bwala saw malma ke ere biga sira morge minya dula saw ta foyede kon toy ali sangare mbato hawa mfato daramani ni shira binti kara mori jigu ina billahi neti kuma ko dugudo neti kuma ko kabla do mi puma de jebe dani yara bela abi fon fendo ko e morjuge ko ni ne klena antikara bela ni shira antikara bela billahi tabunya don kala ko tuwe ika dabali ni bi fa ka meshi la ika me mo fala ni ali sangare to doala o ya bane pew ni ma dawla o korbo ti nyon somo ko yere ni ma dawla o korbo ni ma dawla o sabaka jona o jabi bi yara buloy wallahi itese gali fa hali chef ale bi geleblu sabu nana kamade ni dalulwe nana kamade ni wulbali nana kamade ni tamanyam sene ka tende awye zemenne ko jonna Allahu rabbi mbadon nyo ali sangare manganye ni ala manganye insha Allah rabbi o ko na mure dum mbadon anga jofen shekina yani mu yelledo di ama manyina ledo kontinina ko no ledo de ye ngunye asangayata awe ngo anga jofen nwere nata ni ala yo jira ni awla mbi faida do di ama na folo bi sega soro chomina ngo mi faida do di ama jien wari do ni mi sega soro chomina muminu fe
ka soro masri alaka jona uka baloko bisaka no ga chogode ngunyo ledu ta aye ngota wadudu jariyati jofen shekina damne mbi o faida do di ama ala nyada bunya kama mbade on inte faida janyo ni faida nyagamne ka compliqué dron mbalma ke isim wala ni ma fo oti ala ko yede abse ka compliqué chendo mais no kala ga bay isim wala jingen dron memi fiye mi dawla ma fo ala ko te ma fo ala to te mais ijingen na nyagamna ka nyagami ijingen mbalma ke nu e sabele di ma kiga du ichalaw ati panjino ko kuna ati do kala wono ati do kaburu kono ewa ati bulo save otati magala ijingen ne ma fo galo do me ijingen mi dawo ma ki ijingen doro ni la ligandi ma ijingen mi na femi ndima branin tayra nya khayela na bare bode do bare puma bodo ni mo go ya khorobo bayi alay ana shire anyere ya jarabi shen chama hakika do nyadi mawo mama be jabi jonjon dia ka foniya ke baye wallahi mbadon fayda ente fayda janyim ibi jandola na binye ife selwati be kofe mbarma ke o kany ko sobe no galari madu sufa shengle klefe shengle o kany ko sobe no galari madu shuni klela iba la je zangatare kono ka shengle wati kelenda ka ke shengle mogo mo dumena ka fika sa na volo ko la tisiri ala ka jonfu fayda yidmene yuklo majo ibi staljita we sanya damene flanae no afrofolo remi we aka so yere bole do janama no la ni hasidi wala akuma ibi staljita ka yoro freli nyini arajo mangati mo toro yoro mena television mangati yoro mena ba jallo la ha ala wala bige yoro ni metu manga ka boy akara kuma shiwe shiwe jonti fareka ala ma yoro la ay baba jando ala meto jelaw ni ala do jelaw atwa e dari telephone jelaw ani television la jelaw aya jando ayere la ka ko brebe na yere note mo jena ni ka bare ni fen no jolier ka damateme mbade itise ka sebeke abada itise ka sebeke la yere parce que machiti so ika mabakana ka fa na chidola e kaso otuma kan na adna pumanya na mafo botuma ko arajo be joli la e ma arajo fa machiti son ko ke be arajo fa ko anga chalame aname furtamala anga lame ay meto fare ay arajo e fami wala de ay telephone faga folo ay television faga folo de otuma o ji adama denja chila la ka danfen la fule mi moy o don na ka so chila e television faga ka radio faga kallamani ke wala ala minga boni beo mi ambe da no ba ambe so tige ka nyini ngaw e mogo joro ala la e masaka television faga e masaka radio faga kabo yoro la e ado ka do wala timbe fi aba jalonna aye ko neme aka jandola ala bato kuma fa kulengela mbade ala te kulenge masay kulon tige masala wallahi masaka bo kulengema aba jandola atmani yoro faralen soro mangati de yoro menando biso bo no ti soro yere ala bi wele yoro be aba be jabi fana me aka soro yere adon ini ala chela iten ni yoro faralen soro atma yoro be ka ala wele la me ni ma yoro faralen soro dro yi desale ni desale na ala bo mene mbade ni yoro soro ibi isigi yoro sanmana binyi shin koyan fama ni do ni mafli ibi astaghfirullah ke shenkeme kore alaka yafa e rema no bana ibi soli ka kira ga shenkeme salatu fon fengadi ibo kemeke alaka kira ka sallallahu alaihi wasallam ni tise foi la salatu la alna kadiya fo alaka hine kira muhammadullah sallallahu alaihi wasallam kamin gadi afula masaya anda bika beme awele choko bela ba beme no mi jado fa Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salli ni o kema dafa ibna bismillahir rahmanir rahim
alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ibijo ibi warko nyefo alay ala iga jonga jasilani gelya bala alma alay ka jomso jasilani gelya bala mo go be warla iba kalama chogomino ala mo go be namflola ibijo yorola ibo taga segi maliki yawmiddin maliki yawmiddin maliki yawmiddin ibi shen keme fla binani ani kelenke ola ibi dengele ke ka binani ke ka soroka keme fla ke mbade no dafari few al dafa aya mi ba dafa ni ko maliki yawmiddin ibi aya intokala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hidna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayr maghdubi alaihim waladdallin amin no dafara shingi tetru dugula ka sore maseli istigi yoro ne tetru ni anasra do de ko ni asaka wuri balla ni mama ya korbo bayi ni tetru ba fo ala e ga jonge jatili ni ya shuli ala na folo ko de ben la nyamine no iba karam ala mi fesa ni ko emi nya tugo na ne rebolo sawo ne gasaka bi saka yama tugo de ka foni nyew ala onye kenye ni ala bunye ala deri mingadi ibo ki tetule tuyo tuga muniga ni tise dore la nya foto na dawla ala iga jonga jasle ni fleka tetuye gelew be hanube ala warko gele be na mo be na flode la ala na flo bi sega soro ne fe tugo na no iga jonga jasle ni ala ede bo nyedo feretiga ala ko nyeki ga jonga ni nubi dili ala so no bana bi tewli ibi sigi ibi tahiyakala comme mo be sella tugo na ibi soni ka kira ka isigi lenye tahiyakofe salatu min kadiye akara ibrahim akara salatul fatiha bekaka no bana ibi salam blan kinini numana ibi wuli sadakati mi mana no gayema ibi sadakati ni kan na folo ko hamiye ka fanda dola ni soja ni akadumini wati aywa na folo akara darakayo akara akila fanayo akara sura fanayo ko onna folo wari kana ke fuyi warko ibo wari e mo gode warla ma bi warde di ibo warde di fanda ndoma aywa fanda mi ni ado ka fo aywa islamendo wama an islamate ni etoraka mayo ka istagatiula la ona limanado dama ka sege alama ni o do ala fana ibi sega di alima mbado no kara ibi jando la eki hakli sigisa opma ni mami ma ke shengele aywa se 24 kono ni yen sarga en bo shengele kaba otme bituga ni toga sumeningele ibi kelenge sumeningele bi sarga klembo sadri ni ake do fana ibi sargati mo shengele semeni kono semeni flana marase ibon ya kelimu no gebbi on ya kelimu no kuno ne bi semeni ntiba fi ko lo woro fa nyanga fo opma ni o fa nyanga bi kla okro ra ketuni ibi klega do ra bi do ala do opma semeni o semeni ibi strogati mbo halna kara ismana ge jitone mi be sega ko kadraka furfuru ko nyina bo fanda do anna kara makle hage okay ni sebi yere ka dande me okay ko somere inshallah opma ibi strogati mbo semeni o semeni shengele ni ba barake okore o iblale ni mala sa do semeni so ni maake bo otuma ni ya faida na sre no me jaire dun iba ke nan kade kalo shengele kalo shenge meni oke ibi atogo de keme fla ni binani kelen ibo sigiro ma wolon flande ke no bena hage mi ma bo ke sigiro kelela kalo shenge no fana bana ibi atogo de ibi draga min di mo ma no ye stragati min bo ibi o clear ma duruwe ibo duru de faranyonga sida o sigiro ma duruwe ibo de di kalo shenge la mo ma wudi kalo shenge keme flabina ne kele sigama duru bo deta ni ota otma ibo osabaka ni osabaka asragati fana ibe klaka ako tugula ni biga misala ni biga keme asragati iba ke keme duru okma no karabe fi kala sedaro hamina no ina vlo hamina mbado na mora amdo tawadu jariyati jofen shekina kono kono wati kadogo ana mabela ma anya nyini afetu na we ni wati am la yoro mi aban kore worola ambi asemay ni ala wati wera no yama ambi tabana yo to kelela e tumamina ni
atogo de fagibu no damba bayin ni aye jomsoni nyininga ko hakliye joliyede jomsoni ko hakliye flaye ala bi minni farkolo la ani farkolo tigi ka chesri bi min dima ko ode hakliye o karaminge atogo fagibu ko wechen me ko mi fe ga nya fole ke hakliye nonuna aya yira sano jomsoni tawadu jariyati ko hakli min be no benni ala ka danfen bela ko hakli be bagon yerala o hakli ko ni ko ngoy baga min abo ministre to do ni jimlo ga min abo to do aywa ni aywa musoko ya min abo ke to do otma hakli mi mo donc ko be ala ka danfen bela faklo mo febe mais otma hakli flana isa ko de mani juma yere doni ille bu doni ani aywa kuma shuli ko doni o de jon yere ka chesiri be min sima ko yo kuma mina se mi masisa o de fagibu ka ingali sabana tawadu de jariyatila aya klumanyo fagib dit ta réponse est bien mais tawadu de jariyat je n'ai pas fini où se trouve le désesprit de l'homme don ba bay no fagibu e ale don ba bay ako jomsonima ako ya tawadu ika nyingali ya jabi famuna walwala nga ko mi nyingaw ko hakli rabbi adama de yoro jumana de hakli me mo yoro jumana de mbadon la réponse de tawadu de jariyat les deux esprits qui se trouvent par le courage. Le deuxième esprit qui se trouve par le courage de l'homme est un vrai esprit qui va. L'esprit est une chose que Dieu met dans le cœur de l'homme. Cet esprit a des rayons qui se fixent sur le crâne de l'homme. Il éclate ses lumières sur le crâne de l'homme. Leurs travaux s'appellent le travail de l'esprit. Personne ne peut fixer sa main à un endroit que le voit l'esprit. C'est comme un courant entre le cœur et le crâne. Madame, Jomsoni nous est tawadu jariyati akoy ka don hakil flana mi ni jon ka chasribo sima ako ode fe mi Allah ta'ala ye abla jon duskuna o haklim bi jon duskundela ko ala yo bla jon duskuna bako hakli ko ereyon bala no ye yelin chisra bala ina foni kle bibo abi kle limero e chogomna ka jigi kle krefe otuma ko onyono bala no troshi damana janiachi ibi troshi yelo ye krefe chogomna ka ta ko ereyon be haklina ereyon mino no e bi limero tiga yelo menemene anwa de kungulo zemenka obi yele menene minga kungulo zemenka kabo duskuna kana kungulo zemena ko de toye ko haklila bara ni yele njora dorokoro kungulo ti baraki o de bi jok nyaka kungulo duru nye otume ka do ko mo shitata ki boloshi ka fo o hakli vle mo ni roina ko mo shitata ko fo me ki ka do ko hakli akoni mi ga femi mba ma yoro suye kana kungulo la abi bala ka olu nyonje mbadum Jomsoni ni njabi ndi fagibu mano e dan baba nye jama nyafe. La quatrième question posée de Fagib sur Tawadul Jariyat. Fagibu ganyi ngali nanena Jomsoni Tawadul Jariyat la mbadeu amna souri masisa. Fagib dit, comme tu as dit que le prophète est ton envoyé de Dieu, est l'envoyé de Dieu. Comment tu as eu la confiance que le prophète Mohammed paix sur lui est l'envoyé de Dieu? Quelles sont tes preuves? Mbadéon, et Fagibu Donba Bay, à quoi Jomsoni Mano et Tawadu Jariyati, Mogotinima,
eko ika kiraye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko Muhammadu ya ka kire ako minyi ni ngaw Muhammadu e kire chodi e dara la ko kire do chodi dalut mem iblo ko kire Muhammadu e kire mbade ko dalu mimbe tawadu jari ati blo ko kire Muhammadu e kire ka ko dalu. La réponse de Tawadu Jariati, Tawadu répond: j'ai eu la confiance sur cela en lisant les versets du Saint-Coran. J'ai cru c'est la part des grandes lois, par des grandes lois. Madame, Tawadu Jariati ma oyiningali jabi janyare aya berben hakli mawba fam chogmina. Après ka don ne dara créa ni Qur'an ayawe ani Qur'an kalaniwe Qur'an e kuma minun fo Qur'an kono kuma de ya to ne dara Muhammadu ka créer la sallallahu alaihi wasallam jomsoni ni fo ewa fagibwe ako ko fe kun sharew adi saw kiraka kuma ani donbo ye minun fo kiraka ewa kolu de ya to ne dara atoye de créer la sallallahu alaihi wasallam mbadum ako ani fana ko dalu waro chama waro be minu yi ale da kira ka krera e wa minu ya le son kira ka krera ko dalu ka cham mbadum tawadu ko todi j'écris en cela encore par de nombreuses choses depuis Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbadum ako ale dale do kira ka créer dalu chamay j'ai des preuves évidentes ko dalu bablo minun ko ka gare sur le prophète Mohammed olube kira ka minun wuli balu la vraie preuve sur la croyance du prophète Mohammed ako dalu wuli bali mi bablo folo no e kira ka créer dalu les prophètes n'avaient pas fait des études. Ils ne connaissent rien. Ko dalu min ma bolo ku kacha ko kira Muhammadu ma kalange Muhammadu kunde kalangele amata kalana dugula kalangele re kundere o Muhammadu kunvimbai o bisa ka kira chogodi dalute medo ko dalu fole kira ka kalamale amata kalana ko difayere doya wala larabu wa wala ko nabi ummiyu nabi ma kunvi mbado ako chogodi. Il n'y a aucune école dans ces bas mondes que le prophète Mohammed a étudié là-bas. Ako kalayorote, kalayoro mi ni Muhammadu ye aka kalange. Wallahi ako kalayorote. Oyo kol sote, a mandrasa sote, a kalan fajite Muhammadu ye kalange ramina. Mbado ni yore ina, anga chokoroba nyuma, no ye anga seydiye, Cheikh Sherif Ousmane Madani Haidara, aye wala li chaman ke ni yore ina. Aye nyafoli chaman ke ni yoro ina aye faida chaman di ni yoro inka don mal nisito mbadon aye nyafoli chaman ke ni yoro inga don mo yilina ako de tuni il n'y a aucun pays dans ce bas monde que le prophète Mohammed a étudié là-bas pour les recherches des connaissances sauf avant d'être prophétisé il a fait un seul voyage vers Chamim avec son ongle. Mbadum ako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama doni nyini ama dubuta yereke ama voyage ke doni nyini kama aga nyana ma be yeni kirache ko ye voyage dubuta ko shenglenge ale bi min kalama ko kera kata Shami jamana konnana ani aywa abenge walma ana binake mbadon ko yo oké ce jour-là il avait 25 ans ko doya soro kira sallallahu alaihi wasallam ashibe samuga ani durula l'un disent même qu'il n'a pas parti do ya ko ya kwa mato la ko nga do ko atara qu'il s'est retourné en route do no ko kirani abinake walma kirani aywa a fanjini mi betalila ko amatable ka sagna sirala dogon no kata madam ce seul voyage
ne peut pas faire un grand connaisseur. Mbadon ko o voyage kelen yere que ça soit akara walma abake o duguta ko kele te se ka make don bay o te se ka make Qur'an donné o te se ka make sharia donné o te se ka make ni nyona don ba boy. Il est né en trouvant que Chami était le lieu de commerce de ses parents. Tabu ka yere wala ka soro Chami jamana ye a fauka duguta yore a bangina ka soro Chami jamana ye a muka ka jago ke yore Chami jamana kunye larabu kumita Chami jamana kunna ta jago ke ka feru ke ubi sanu feru ke oni nyogon che o ye lada korobay larabu jamana ka yani Muhammadu kachi sallallahu alaihi wasallam akma kila yo soro ubare ndela o de kama tabati do ko atara a fay fait voyage là donc no ka c'est astral nga en tout cas akara atara wa matao me kale bi mi fadron hal na tara sa tago kele o tisega make don bay Chami donc ye dron wari ni nyoro de sugu fiere ko ye Chami jamana ga nyogo meero na fa Carrefour ba o ko ye Chami jamana watila. Il a été élevé par l'amour dans la pauvreté, dans la pitié, car il est né étant orphelin. Ako Muhammadu dum bangena atoye di ni kan Muhammadu bangena kalamo kanu konnana kalamo fande kono kalamo hine kono Muhammadu la mona makare kono Allah mona geleya ani toro kono Muhammadu la mona yetime dia kono ochen Muhammadu la mona yetime dia kono awolo fanyumay o fatura do ko gase kalworo do ko afatule ko muso jigina de kalworo tabu bi nyon sama woro la kosobe même ko be yorum na dron faga fatura kasra ma bange mashi mo soso do ko kalworo avant do ko kalworo no après akara fon fe sa mo ko be mina ko kira Muhammadu aywa fatura ka kira Muhammadu fitini to abba fa fatura kasra ma bangere bari fatura ka shito sanworo la uboto fa kabru la Madine unato ani awolo basama ino seda Amina tay usele abwa ko digana way kokolondo de makani Madine che komi ewa to way de bunenu ba kono jongo mu ba kono woro ba kono woni njugu ba kono tamami nu seresa ikado sigara banaye seda Amina ta mine shudu klafe ani uka jomso no ye umlemana mbadon o keraminge mala sunya bulama kira Muhammadu bonso fatura inde boktabu do wa foye ko kira Muhammadu basta tato aywa kira Muhammadu ni uka jomso de kuma nyombe ufla ko fatuli kelem ko ye yele ni ye dugudola buguda dola ka famuna buguda kundola atuma ko ulla ka tase uluma katu damakashi ulula ko ga dabo mene ka jalo mene ka famuna ko olu faralu ka onana shuindo abwa ko diga kono dugo klama fe do ko ay kama kati ko musorobai no e umlemana duka jomso ye ko oni atoye di Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashisa wora ku yere diga sinu yere ka shuindo nga an yere ka dana be min kanunu na mbade oye utara ma wora wele ka fawere ka okoni kasuru chena ni doni ye kasawoge muye akagele mogo ka diga sey bolo jalala ka mogo shudo ne ma fatike me okagele me kuma ni ay dawa soro so na jalo soro senni kala no soro akara piga shi doyo akara famere miyo na yo soro bara bisega no ya obulu kuma min ko atara buguda kuna kata de menyini olu kana ka jaga shudo mbade ni yoro ina o de sahale do kene jalaka katana minu ngoku ya kewere mais ko kera mona yatme denko il était un homme de confiance. Ses paroles sont des vrais, c'est-à-dire toujours il parle des vérités. Mbade ko Muhammadu fana kunye dana made ka soro krere kundere larabu yo shere
maganga yo shere madna ka yo shere ama fokira o ya wele ay ko dana amado mamure dana amay ko mamure ga pmo be kun kile do aga pmo ku chenyi na yemi fo chenyi kabi akadogo ani debistan mana ta kulangala nu nana min temena min kera awa bi mamure nyininga abode nyefo abo nyefo ni debisa war mana ko antala karata torbo were bu kando kafiri torbo bu kando ay muhammadu nyininga den abdullahi dengani aw nyininga no ye min foala ko ye hakika akola ko o kitabu nunu mbe ka sura islam ya gafrote isarula o ye hakika ye bedamula ya wele ewa ko nabi man danaba ka sura nabi mare manna ko danaya be muhammadu ka al aminu o kore andale do ela danaya mai fara kirama sallallahu alaihi wasallam katuni go il était un homme de promesse ago muhammadu fana kunye laydu tige muhammadu kunye laydu tige ka soro islamé yere mana ka soro ama wele ko kira ama ke kira yere danaya kuma ka ama ba na kongo hakika do aboke otula woni anga bisilla wala nun kajanyo na kusobe mbado muhammadu kunye danaya mai muhammadu kunye ledu tige na kongo abisai wallahi na ko minin ke aboke na ko mi kono ya bi kono ye na ko aywa minata abin na otula akuni ledu chiani mo shiche ka sura ma wele ko kira madou au kofedou il n'a trahi ni trompé personne durant toute sa vie ago muhammadu ganyana ma bela ma mo janfa ama mogo namara ama mogo lebu ama mogo lagushi akanyana ma bela ka soro kirate fuga na ke kire aka isor bela ajuguna ni ma tise ka fo muhammadu ye mogo do nini ma tise ka fo muhammadu ye mogo do janfa ma tise ka fo muhammadu ye mogo do doya ma tise ka fo ko muhammadu yere mogo do trayi foila bari wonay ni yore laje kana anga wajuli kalaw lajew kana anga karamo laje arajo law kana anga karamo laje television law nyogon nini nyogon gushi nyogon doya kambe krede ko kanga kire muhammadu e anga no may krede sallallahu alaihi wasallam o yere ka nyana ma be o fleka fiye sisa ko muhammadu ka nyana ma be mo wajan fa mo ngodo bedu ninganga mo da kirala ninganga mo tuku kirala ninganga mo son kirala ninganga wallahi hakli tijo akli tigi be alaka danna ninganga idda kirala mbadou au kofedou ako aucun de ses ennemis n'a parlé de ses mauvais actes ou mauvais caractère ako muhammadu jugute alaka danina mi sorola ka galo da kirala wala jugula sebenina ka sinjo ka ko halo make ko jugu foite mi se ka fo ni jugu me kirala ko da lubibulu la ali agalo o famo fen kera ko be wala yorodi be halo kuma ma janyare wallahi mamake ninganga mogo tu kirala ninganga mogo da muhammadu la ninganga mogo so muhammadu ye ninganga mogo da la ko kiraye alaka kiraye siga foitula madame il est agrandi dans la mécréance mais il n'a jamais adoré une idole ako muhammadu fanan la mona dugumina abagana duguno de magande magan dugu kono ko al muhammadu la mona boli sono de chala boli sono de kiralamo nga klekele muhammadu maga politique klekele ama boli so klekele ama tugu boli sono la no de soin madam ko klekele muhammadu ma boli so klekele muhammadu ma tugu boli sono la boli so ka klekele muhammadu ma fara boli sono ka adun wolo la bolison jamana kani bolison ngela o kanga mo wadda muhammadu la ko kirado
ka bange boli son jamana ka bange ka sore mo kew ifaw o be ka bare jo soy ka wona faga ta sa kile ma boli bato o kanga modda ila o kanga ma ka boga ya ne kanyana ma tallahi bado ni chendra mamur ma fara politiku ka kile imam meri jigi ala kana mi mandola ani ala ka kira bele bado nabila ibrahima alayhi salam ibrahima bangena ka soro boli sonde be abangena iraki jamana konnana alla mona lamon chogo karangarane na afafe nga joson kle kulu nga nabila ibrahima ka nyama be am boli so kle anani mogode ala ko la jawela ka mogoda ala la ni dalu wul balwe amakari ni amakari bogodi botuma muhammadu bangena o nyana kono jebi galo bi magan boli songle do java kledo nga kaklaga nyama beke kle ima poliso kle ima fara boli sonoka obi ma kabakoya obi ma da kirala kama dala ko muhammadu ye alaka kire namara tala java tala politique mate fere ni matere mo nagan mate ko wuli bali do hakikatu madou ako to de tourner ako il n'a pas bu du vin, il ne s'est pas ajouté à des buveurs durant toute sa vie. Ako muhammadu ye mo fana aka nyama be ma gulomi kle kele fana ama fara gulomina ka gulomina mbadum ni kabako kuma bade mi bi fokirala mi e jugo bawe mi ma ka histoire bama dukoloka mi ma to mo titunu jena mi ma to illa hala titunu jien kono foka dukole meleke wallahi ni yo histoire bawde ama gulomi aka nyana me bela mo me be ama to gulomina la aka nyana me mo me bela ama gulomina de me gulomina aka nyana me mo me bela ama fara gulomina ka aka nyana me mo me bela Arabie Saoudite dung ni gulomin jamana ni ndo be globray abe boliso kono may kle aduma tugolula mbadum obi mo wadda krala kam mo miri krala mbalma ke wallahi ebi chamaye mikroni kofe ko ala kira ko ebi chamaye mikroni kofe ko qur'ane ko ni u ka nyana me o nyedo wallahi ibi ba ala la ka bakirala meni mami kira re famundu itiba ala la itiba kirala sabo ne ka nyana me na nyana ne ba nyanyere na chana ba chenyere ko mo manga la jere ke katanela me flali bi kata chemina no muhammadu e abdullahi den aminata den ko ayo laje no jogo chana ay buala no jogo nyana ay do ode ba to mo be sani dine na no te furgatigi no jogo kon deble jalamgo tigi no jogo teble larabu kamba fola no jogo kon teble wallahi to gangale fola no jogo teble no jogo kun kan nyanguma o ye gudu chamanjo nyamma o ye gwa chamanjo nyamma o ye dine bama ni jamane ngono ni jogo mbadi atuma akola ko muhammadu kanyana mabe ama gulomi ama tuku gulomi na adum bangena gulomi jamana ka soro foite o wati ni gulo yere te atuma chogodi muhammadu ma gulomi ama tuku gulomi na wala ama fara gulomi na ka ko bi se ga chogodi ni alaka kirata ni ko te sele mbadi o chenye wallahi o yoro ni chenye obi wasake dalula akotum il n'a pas étudié Mohamed Makalangé mais il donnait des preuves très évidentes dont les gens étudiés ne peuvent pas donner ce genre de preuves ako Mohamed Makalangé bebo kalama histoire bela l'arabu yo don anglais yo don
chinois yo don bamanan yo don français yo don Muhammadu ma kalange fiu convindo nabi umewu mais anaka convient mbeo kwa bi kuma ni daluwe wulbaliwe dalum minun kologa gele dalum minun ti soso fiu wallahi ko Muhammadu bo bama ko fo alaka dugu koloka dalum minun fana doni ba wore kalamba wore doctorate gi wore teseka dalum mi wuli wal may teseka nan dalum mi nyona yere Muhammadu bina nowe mbadum wallahi o kanga mo dakrala wallahi o kanga mo so krala o kanga mo yere blaki jando i jola kunu fobi o kanga blaki jando ka marala kadde umara jogon me kono shinima isoro la kale to o ka tu nyona baw fe o ka fo ira kumita boya kono ikumita karama kono mais ni ko kanga isoro la kale bi ibi muyede glomina bakundo police kumboma bobara la kayere bla ko ale américain de danade amota bani bawla globe mi a fait comme attaque tien jombi mi cigarette bi mi foka halaki sarabi don gengela adama de mona o jogo jugiyo ka golo jegenya bala pedia bala guinea bala bolison bala shuya bala yere iti jogo jugiya foido minte bi onga bi mawla o wale jugu dasdago ubula ni mimi na ke famaye bistroga wardo nindi écrivain do mano Sénégal do o ka aka nyanama ya nyuma yaro sebe ka juma yaro nunu ndatu o bistroga de nyuma yaro nunu publier mago ka dana abi do ka soro hakika la toy ni o kitabu inta ay min saba yirala ay min fo yirala ni o ta kana fasola kana ga kalangero la kana lamara yoro la ay debse ke dugu minu na kana no dugu la kana nyingali ke ko jondo ba iti aka haramu yati manzoro aka way bi mi sura ga jogo jugela dal zagola ani chinina ani nyobo de mi mita ya to la o tiku seki kono wallahi wa kana sigala fiyo minu farala akemo ke me bi kono do hakika e tan e doni ma ko ni galo dala tan we mbadum nganga mo miri jigi jogodi la ka fo armade ni marala mara to nyumana inyini ve mi go soro kira do marala mara to mina fakunte eble bakunte eble abma joni e kira la mara ni jogo no nga obi mo da kira la malma ke emi fabe emi mbabe to roba musoroba emi aw muni ye den soro sesan de chema so ade musuma apeka kan ate sabali yo aga dim la alaka sraka abbe bagangene do abe nyinga baga nunu nge chukula la harado wallahi abe nyinga baga nunu nge chukula kiyama keneka wallahi baga nunu nge chukula abe nyinga wala baga wala tede imso ani dew olu de toye kuika baga ika marama fen olu de baga ye wallahi ibi nyinga la harado siratula iyu kachukodi ekumu mara chukodi iu kala alaka dina nawa iu kala qur'ana nawa bato chugo kan chugodi jugo ingera chugodi ayo dege munade kiyama do wallahi sumatallahi ibi ni ngan nabi ni fuida bayo mbadu otuma na ya do saw ko dugu do ba nyeni ngo few anga kira la dege ango andara kira dana dalu vlogolu dima sisam o dalu nunu no de anda kela mais pourquoi andi baraka no daluwe anyara kan jogo nyane kire jogo la de lié en sekola jonda ise iteseka ka ko kira mais jija iti seke farwala musola farwala navola bezono dabla fara hasidiala fara jugiala ikleki joye so flabe chemi kala adrie sababi kun kala adrie nani bi ku ikle kala adrie kana ke cheni kala muso ay chawbuni dew ngala ga dana de torbo ay kala adrie aya jamna dewna famo aya kle dembo ay chefo jama ko dewye wallahi almamu aya kle ay jogo fo misri kono mowe no karabe la nyine mi ni jamana ngona ni je kono ambo soro en verale la fiale jamana fabe
bebe kulo bora ko jamana ka gele wallahi jamana tin no ya bada kando jojugiya ka jamana tin no ya bada kando nyongon tacheni jamfaka jamana tin no ya bada kando jamfaka jamana tin no ya bada tant que anye kire nobla e ko fe angala ga dame yere bla nete da mo son kila on fe malila ya kira no kuntiya on kumbi kira no kumbe nganta do yere sabu jiendara kire de kam fo itisaga ke ni sababu nyumante ala kire jien sababu nyumande mais autrement folo kafiru dun olu balola minine on fe malikono ya o ga aslu kunye muye o nyama kunye muye o kunu glomiya fu lagalaga o nyama kunye bolu we ko droni salewo nga wallahi sinye kumatige wallahi muso kumi furuke o bunya ku labato no kumi ubake wallahi de daga de kumanja anzi ngorota ngo horo kuni shanike horo kuni ke jena kale kafriya klela ni munye anga mali jamana tabule mario aduma kira na ne ko saw kira do ne ko anga kle nawo jogo chanawo dame chanawo ladriya chanawo ni damola ani mo faga beka kan atuma anga dine bike mundine anga kira bike mun kire anyama bike joni kira mo ko ntable ibayi anyama ananga kira ode shetane la ino rajim note na ya soro ko anga aslu e kira minni aslu nyumanye ni o ka nyama billa kale islamu kanga do ko ni ya on jogo anga nga jogo keta anse ko bela me jogo masega ko tola iba do yorola wallahi ko kira muhammad sallallahu alaihi wasallam mbade ko ajugo min biga fo ko on dama la me on taka ago tole malabana ako le prophète Mohammed sallallahu alaihi wasallam a dit des choses qui sont vécues des milliers d'années dont ces choses-là c'est fait là où nous sommes maintenant. Ce sont des preuves que j'ai eu la confiance sur le prophète Mohammed. J'ai eu confiance sur le prophétisme du prophète Mohammed. Les fils d'Abdullah et d'Aminata venant de la Mecque et de Médine. Mbadou, Mbalmake, qui est de Kirala, Kasson Kirala, Kira sallallahu alayhi wa sallam, aye kuma fo, ka fo abita, ka fo nimina keta, ka fo ninkerata, ka fo dodo nimiketa, ka soro do ere, sahaba unyete ketuye shilo la, ka soro do, sahaba nafiki do yu bakira la ko binye chukodi, obiseka ke chukodi, onyo na ba million keme shegi mega ke, anga bikle na, samba u kofe, sanke mejirika u kofe, ewa mbade wallahi o kanga ma da kirala ka fo alaka kiran do mi kira sallallahu alaihi wasallam ako la rabbi jamana konna ko do bina ko muso bina cheyani chawye o do sahaba do bora islamiyala pew sabo ko muhammadu ere ko ni ka kunlo chanade ko ni dona du kono yani kira ka chiyo la rabu fe an muso demsoni de faga ka kandige ko na fatala abini se lebu abini lebuche abini dameche abini se malu kuma shiri ma kanga fagade o ko fe fanandu ko demsoni tsaga kala ga murta o kuma na fatala abina balo fudi angu fa ko kira bagina kando dem fa la ya mamure nana kanga na ande fa baya woro foto angwan zona o kuma deva dabla la kuma me sisa hali jembe ma kira ga kuma me folo muso ere tika soro jie kono o kira bini jo ko jie bi sero do ko muso bi tari chei mbadeo a galera do kumulo mo on ve mali kono ya sisa ama jama folo de l'année 2007 mali jamana kono ya anya jatemine chekele mo chekele ibi muso wolo flan soro muso classement na muso tabitu o bela fato ni lagla to yolu ma chesoro ni billahi ni mali nomur tagalaje mali de yere hagalaje kam mali de chema hagalaje kam mali de musuma hagalaje kam musuma in klache mon nyonche abibbe ma kele ma wolon fla o be ko fe musu wolon fla o be ko fe atoni bitoy toni mi bitoy ayira sistan ko de fato lagla to ni lalmo kire chili on ma kire tale ni biche samba kele ani doni mbade o jabu nana bo an nye koro sisan o kanga ma da kirala o kanga mo so kirala mbade
ako tuguni kira yo nyona million chama de fo minun kolo ka gele minu mi kunfi yere kungolo funu afodoni o nyona o debi kanga fobi o nyona o debi kanga kebi domi kira sallallahu alaihi wasallam ako sahaba ma ko anya bala ne muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi madola ne nga muso bi je fene do Allah fene ko gele kamo ni nga muso kana ma iti sega ne kana ma o ba soro fane kele me muso la ni ne muhammad kana ma nga muso ti bo kana ma o ba soro fane kele ben ne muhammadullah muso bi de sokona ki da Allah ngolo bi to e gele afa ani nyane fe me kira ko aka do akoni je laban seradu abina ye valise be fa fanuna abina ye keshu be fa fanuna abina ye shagu be fa fanuna abina ye wallahi aywa mana forgo be fa fanuna tep nga abina ye ko muso bina bo kanema ulangolon tan fla ka soro fan ko fietu la me utuna fani do fiu ubina bo ulangolo botuma ni mami ni fo mo yeso mo mi be kira klela wati lawo ka fo jela ba mana se muso bina valisi u faletu fani mona wonno fani werewla ka bua ulangolo ko be ke chodi jol mi so ko famude ni mami ma ke ko do mbaye wala ka dakira yere la kikala itise ka famu me jakira muhammad mako kumede ande muso nunu mi tukum na ngarabayala ando muso be tum na suru bayala gotrondo la anim pedo ka srable ndawla kira muhammad de tumi go nyefo kira muhammad de kun kambe odema mbadem obi ma dakira la ni yo laje kana goro jegene nunu fle ni yo laje kana suru ba nunu fle ni yo laje kana meshitri nunu fle ni yo laje kana purodi muna nunu fle ni yo laje wallahi kana mini jibu dangu mere doma nunu fle ni yo laje wallahi kana nangara basu ni fana nunu fle ni yo laje kana gora jegeni ni pede nunu fle ni gini nunu fle abi dakira muhammadu ka kreela balma gali biko fani ma me nyini ngaw ko munyi dakira la de ni ndalu kele won kele bi ma dakira la ka fo kira muhammadu pmangan fo akacha sa million chamaye akacha san keme chamaye e ga famuna wallahi o san keme chamaye kono o pman no mi ga wale akle goina sisan an nya kroya niyo keto esa wallahi niyo keto obi ma dakira la obi ma son kira la obi ma dakira ka kira la natani kira bangani kundella arabu ga jamana ka muhammadu bangani yani muhammadu bangani che arabu jamana ku jamana fanta jamana dasa bato jamana doni jamana la kundere ulago donde foila utise foila fona kara bagange addo be sega kalworo ka utikko were fani do be sangle ko la utikko la arabu ku mo tugula me kira valare kama kira muhammadu nane ala ye magambuye ne kira buyari badum ambalma américain doko nasara américain doko to doniba américain doko ako wallahi ko kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ale kande alakuma kande kira ko yere mayere ko muhammadu ya hakilla minun fo wallahi ko ni jesu na kulame ko ku kedoni ko ni yani ni jikala verla yani ka verno jimmi kabui dala ko jibi lafiya o sanga ko nana ni mo janani kira ka fotay badon way l'américain doye mini ayera te dina kelen yera lafiyo o yo manganye mbadon o kanga mogoda kira la o kanga mogoda kira muhammadu